foli ani tanni ambe wala se malaki flaba bela jama maliko no maliko kanga foli be se abela jama ni watina abe kle chaman bo ina fa madugo aw shira iba ka foko douanza mara ko nala famiye tamakela we no voyage kela we iba ka foko lu bloquer do douanza mara ko nala anye kibara munu soro folo de ka foko bambagati wale kebagaw ko o de kelano ka maw bali uga tanga sekina abe kle chaman bo maw be douanza no wala sa ka se ka doni famia ko la anye ma soro mami ni ale be rebe tamala na me wati no go sale re bloquer be douanza mara kono no parce que sera bloquer no nye amena kuma duma ko se ka nyefoli ke anye abe to di douanza ni watina balma ke nikli malo nikli alors ma sala ibse ki ko fam fleba we ok o fena kay c'est vrai oh jele no jele ayi fam ma nya fam eko ni akle jula obe ni akle jula obe no oh clé jula obe no clé jula obe no abe clé jula ko aw me fe ka taga me ko jone go aw maka fogo abe a responsabilité ta oh mais ko aw me fe ka taga ko jone go ko aw kana ta ko nde ko ni compagnie ba responsabilité ta mais jone o fo douanza sebewa oui mais ay ni dongel ngeno est ce que nyamo mun be fama mun be douanza est ce que usra ka demeta ka aw secret fami dumuni ngoy walma ali aw be yoro minani wati na ka se ka lakana blagata aw ko cheno wa aw oui joy wa mu ganta kadi oui mais jong yo wa mu gadi jong yo wa mu gadi
ano mo John o wa mugandi John o wardi John o wa mugandi mais fama turu nya daw kan fena wa fama turu nya daw kan wa mais ame wati négocier awra ka lañine jume sisan e jongo ka tsegono fo jongo ko atese ka awla singana bomogo mais jongo ka letise ko fo kartu nyana jongo fo no jongo fo ha jongo kan to ko atase ka singana bomogo Okay. Ala kan kisi cheni ma. Afamna. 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 Aywa awre boraka douanza ka wula mesiza munu be tama senfɛ n'u bloqué no ni wati na douanza no n'u buka tama senfɛ ka yira ka fɔ ko a be dɔgɔkun kelen bɔ depuis tarata tɛmɛnen i b'a ka fɔ ko u bloqué be douanza ni wati na a yira ka fɔ ko maa dɔw be no olu bolola wari yɛrɛ banna f'u be ka juru ta ka walasa ka se ka dɔw la dumuni ka yira ka fɔ k'u be gɛlɛya kɔnɔna la douanza ɲɛmɔgɔw ko u sera ka 20,000 bila ka taga depuis ko in kɛdo fo kana bila bila 20,000 sera ka bila ka taa di u ma i b'a ka fɔ ko o ye musaka min ni a tɛ bɔli kɛ kosɛbɛ parce que a yɛrɛ ka kuma la kari kelen o kelen a bɛ taa fɔ kari 17 la a kelen o kelen maa 80 bɔɲɔgɔn o bɛ a kɔnɔna la musow bɛ a la ka fara denmisɛnninw kan donc u yɛrɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ sisan n'a ma ɲa u tɛna se ka taa ɲɛfɛ ko fɛɛrɛ ka ɲini u ka se ka segin u kɔ u n'u ka denbaya la Bamako lakana kɔnɔna la u ka se ka n'u ka adamadenya kɛ sutura fɛnɛ kɔnɔna la i b'a a jateminɛ k'a fɔ ko kuma laban yɔrɔ la dimi bɛ kana dɔɔni parce que u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ni tile kelen tora ka yɛrɛ nin kan n'u tora ka mɛn nin gɛlɛya la ala k'an kisi a bɛ se ka taa wolo fitinɛ la donc wolo bɛ se ka lase faamaw ma o de ye douanza situation in u k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ nin waati in na u k'o kɛ ka ɲɛsin nin voyageur ninnu ma nin sira taamala ninnu ma
u ka se ka lafiya sɔrɔ cogo min na nin kun ye aw balimakɛ Elbasir Cam ye walasa ka se ka Duansakaw olu